بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لا جبا وموفو نسلم كفولي نوي على كيشنا كهنا كبركة أموك أو بلا جلين فو أول منوني أوي bi anga dine baro hukumu konna la dine baro mi je mu kayna be Cherifla TV la nabe wuli ka se karamo mani ka karamo bismillah wala saka baro kenni uye dine kuna fununa bi ankilino ka an karamo bismillah ani anga shirifke noy as-sayyid Cherif Ahmed Tidine Usman Madani Haidara ana binaje ka baro ke dine kuna fundola ngayana anga do anga baro kono ame anga shirifke bismillah ka fay ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamo tuma la dine kuma dɔw bɛ ɲagami mɔgɔw bolo mɔgɔw ka faamuya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a koɲɛw la o dɔw ye ziyara ye ziyara an bɛ fɛ ka walawalali dɔw di maaw ma ziyara kunkan bi yanni an ka don baro kɔnɔna la baro dayɛlɛ yɛrɛ la ziyara yɛrɛ ye fɛn jumɛn fɔlɔ yanni an ka don a dagali n'a dagabaliya la. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. أنبي ألفوك على بركة أمي كشين نماني على فيكو كرب كانوا كرب محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أنا كرا سودنا سنمو أنا كصحابة نمو أنا مغني من فرلا وكان نبارا نمان كي فوق تاسيجين ولي ما يا ربي على كنني أو بلا جلين ولا أتملين كو أمبي لما با أنا لجبا جكلو بلا جلين فوني واتلا ني الإسلامية كفولي نوري على كيشي كان بلا جلين كان على كان حمنا كو نقيا على كان سقودي أما على كان على ينو سبتي على كرا خرما يصلى محمد وعليه. الحمد لله ni wakati na ani sojale no ni anga sigie aka wele la parce que kana dakroya fla la selike min kan bi ni o de ziyara o la ziyara yere arab kande do ni o ye bonyogonye o de abamanangan koroy ka bo mo do yi ziyara bo koro chama mbala parce que ni logatan wa istilaha ni o de koroje min bala arab kana ni yo seki o de bitabe bonyogonye ma kata fendo laje ola membi ziyara hukumu min kono bi ni o de kata ziyara ke furewula bambatowla ambi o de ngale hukumu konna la bi ola o ziyara nunu o fana bonyogonye de kaye anga mogo minnu tɛmɛna mfaw mbaw walima balmaw nteriw sinjiw ka se ka taa I ɲɛ jɔ olu la ka miiri o dayɔrɔ la ka dugawu sama u ma an bɛ o kɛnɛ de kan o la est ce que a hukumu bi cogo di silamɛya sariya la o la an bɛ a fɔ ko ziyara fɛn dagalen de don silamɛya sariya kɔnɔ fɛn min et puis an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ kuma dɔ la a ɲininen yɛrɛ don ni dɔnnibaa dɔw yɛrɛ ka lasecogoya ye o la mɛ k'a yira ko fɛn dagalen don o ye fɛn dɔnnen n'i ye kuranɛ yɛrɛ ta k'a kɔnɔna lajɛ kuranɛ b'a fɔ ala kira ye ko la tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ni ye kuranɛ aya de ala bɛ kuma a ka kira fɛ kuma min na munafiki dɔw bɛ yen n'u jatera ala kira yɛrɛ ye kisi nama b'a n'a somɔgɔw ye n'u jatera ye k'a fɔ ninnu ye nafigiw de ye u bɛ misiriw kɔnɔna la nka silamɛw tɛ. Ola ala ye Muhammadul Mustafa bali parce que kira jɔyɔrɔ min tun bɛ kira Muhammadul Mustafa la o ye jɔyɔrɔba de kuma dɔ la hali a bɛ se k'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛ yen a yɛrɛ ka mɔgɔw la mɔgɔ ɲumanw tɛ mais kira yɛrɛ ka bonya ni a jogo kama a bɛ fɛ a bɛɛ ka mara bolo cogo min et puis mɔgɔw kana ale yɛrɛ ye ni ye cogoya dɔ ye dekun kana ye Muhammadul Mustafa tun bɛ baaraw kɛ baara la min bɛ se ka mɔgɔw yɛrɛ minnu bɛ yen u kana sɔmi foyi sɔrɔ o n'a nasiraw la o la munafiki dɔ fatura comme o dɔnna n'o ye Abdulahi ibn Ubay ibn Salulu ye a fatulen kɔ ni denkɛ yɛrɛ taara ɲini ala kira fɛ a kana seli a fa su kan a k'a ka jalamugu di a ka kasangaya la mais k'a sɔrɔ kira b'a dɔn ala ye jateli min kɛ kira ye munafiki minnu b'a ka misiri kɔnɔ k'a fɔ nin de ye a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye mais o bɛɛ bonya kama den nana parce que den fana tun ye silamɛ don kira ye a ka disa bɔ k'a d'a ma et puis kira y'a laɲini a bɛ taa jɔ a kunna yɛrɛ ka seli a kunna ka se ka dugawu k'a ye ala y'a ka kira bala la
ala ko cogodi la tusalli ala ahdin minhum mata abada kana seli ala ahdin ahdi ye jumɛn ko kana seli minhum ala ahdin minhum kana seli u dɔ la kelen su kan o dɔ in kun ye jɔn ye ala kun ye minnu jate a ka kira ye ninnu bɛ yen u bɛ seli u b'i ka misiri kɔnɔ o ni e bɛ yen a ye yɔrɔ bɛ yen u bɛ yen u bɛ seli kɔfɛ sunkalo tɛ tɛmɛ o kan u bɛ hiji u b'a bɛɛ kɛ mais Muhamad ninnu ye munafikiw ye o de la silamɛya ko kuma dɔ la n'a taara ka lajɛ munafiki yɛrɛ kɔrɔ ye di dɔrɔn mɔgɔ min komi a ka ca la sariyatigiw ye min fɔ a kan mɔgɔ min ni a bɛ silamɛya birifini kɔrɔ ka sɔrɔ a tɛ silamɛya yɛrɛ fɛ a t'a ɲɛtaa fɛ o de ye munafiki ye o la an b'o de fɔ tiɲɛ don munafiki olu dɔw de filɛ nin ye ni ala ye o minnu jate kira Muhamadu Mustafa ye a kana seli o kan a ye fɛn o fɛn jata ye n'a fɛn o fɛn sara Muhamadu kana seli o kan o la jumɛn farala kan ko wala takum ala kabri Muhamad kan'i jɔ a kaburu kunna o la jɔ bɛ kɛ kaburu kunna mun na kuma bɛ yen de sisan jɔ bɛ kɛ kaburu kunna mun de la kun jumɛn kama o la k'a dɔn dɔrɔn ko jɔ tigɛ kaburu kunna foyi la ko dugawu min bɛ taa kɛ dalen ye parce que kuranɛ aya wɛrɛ de b'o sabati ye a b'a fɔ Muhamad kana dan ne ala weleli ma hali n'i ye ne ala istigfaru ɲini u ye ka ne ala yafa deli u ye siɲɛ 70 ne ala tɛ yafa hali n'i ye n wele siɲɛ 70 n ka yafa o ma Muhamad n tɛ yafa o ma o kɔrɔ nin ye ziyara de ye o kɔrɔ kira yɛrɛ tun bɛ taa ziyara kɛ ni ye ala sɔrɔla ka nin fɔ a ye ko wala takum ala kabrihi innahum sabu mi ka minnu jate ye n'o ye munafiki ninnu ye kafaru billahi u kafirera ala ma ja mɔgɔ bɛ kafiriya ka sɔrɔ i bɛ seli yɛrɛ la ni ye selila dɔw de ye parce que ni ye kira ye a bɛ taa seliw kan ni ye kira ye a bɛ taa u ka a tɔgɔ ye di janazaw la ka taa jɔ kaburu kunna k'a bɛ ala wele o kɔrɔ a mana kɛ cogo cogo o tun bɛ seli o la ja mɔgɔ bɛ wele kafiri yɛrɛ k'i to seli la ni silamɛya matarafabaliya ye ni jogo latangabaliya ye o de la sabu ala u ka kafiriya gulonna mun na ala ko kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun sabu Muhammad u fatura u sara ka sɔrɔ tiɲɛlikɛlaw don ja ni silamɛ ni kɛra walima ni selila kɛra tiɲɛlikɛla ye ka kɛ dansagola ye ka kɛ walejugukɛla ye ja i bɛ se ka kafiriya tɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i bɛ misiri kɔnɔ o la an kan ka an yɛrɛ kɔlɔsi nka n ye nin d'i ma dɔrɔn k'a yira ko ja dalilu b'a la hali kuranɛ kɔnɔ ko jɔ bɛ kɛ parce que ni ala y'a bali ko a kana jɔ ninnu kaburu kunna ja o kɔrɔ jɔ kan ka kɛ dɔw kunna o ja o kɔrɔ kira tun bɛ jɔ dɔw ta kunna o n'a ye dɔw ka jɔli bali jɔ kan ka dɔw kun siga foyi t'a la walima o kɔrɔ kira yɛrɛ ka laada kun ye a tun bɛ jɔ dɔw kunna o yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnma surunan ye dalilu sira kan o ye alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ni a kun ye su minnu don a yɛrɛ tun bɛ a fɔ sahabaw ye ko udu'u li akhikum a ye ala wele a balimakɛ ye sisan mɛlɛkɛw bɛna a ka ɲininkali daminɛ a ye ala wele a balimakɛ ye n'i ye o ta k'a lajɛ k'a fɔ kira yɛrɛ tun b'a fɔ mɔgɔw ka ala wele o balimakɛ ye o kɔrɔ ja ziyara tun bɛ kɛ parce que n'i ye sudon bannen kɔfɛ u tun bɛ ala wele minnu kɛ su ye o la alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam n'i y'a ye k'a fɔ n ye kuranɛ aya d'i ma k'a fɔ ala ko Muhammad kana jɔ u kaburu kɔnɔ u fatulen kɔfɛ mais min na dalilu min d'i ma n'o ye kira yɛrɛ ka sunna kɔnɔna ye n'o wele sunnatul amaliya sabu kira ka sunna 3 ɲɔgɔn don ni o de ye sunnatul amaliya والقولية وتقرارية تقريرية سيسان أني عملية أني قولية إبا بسرو نكلين كنو ولا بعد من ني عملية يري ني أمفلة صحيح مسلم على با مفلة أبا في عن عائشة رضي الله عنها إنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله كلما كان ليلتها من رسول صلى الله عليه وسلم يخرج من آخر الليل إلى بقيع كو عائشة دبا مفلة كافو على كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كو عليك شو نالك شو سيكمي على كرا لا كو كرا كمي بو شو لبان واتي كتا بقيع kaburdona ola ni kira biddo ko kira kuma fo de fayaqulu salamu alaykum dara qaumil mu'minin ataakum ma tu'adun gadan mu'ajjaluna wa inna insha Allah bihim lahikun
ni alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ni ale ka kuma kan ye ni a kuntara a bɛ foli kɛ kaburu don dabaw ye ni o de ye ko ala ka kisibaw kan ya muminu ka so dabaw sabu ni fɛnba de kaburu dingɛ kira y'o de fɔ yan sisan ko muminu ka du y'a ye dara qawmil mu'minin ko sabu baqiya kun ye kaburu ye kira yɛrɛ yɛlɛmalen kɔ Madina o la silamɛsu olu min mana fatu muminu na o tun bɛ da yen de ko kira b'a fɔ ko mumini dudenw ala ka kisibaw kan a layidu min taara aw ye ni o de talen do bɛɛ ye k'a fɔ ko yan diɲɛlatigɛ in tɛ to yɔrɔ ye an bɛɛ lajɛlen na bɔ yan aw ka waati a sera dɛ aw ka waati sera wa an b'a dɔn siga foyi t'a la anw yɛrɛ ye inshallah ni Alahu Taala ka diɲɛ ye anw yɛrɛ fana bɛna tugu aw de kɔ inna inshallah bikum lahikun wallahi an yɛrɛ fana bɛna nin dayɔrɔ in de sɔrɔ ni tiɲɛ nin fana tazkira ba ye nin fana ye lakunoli ba ye an kelen kelen ye k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ in tɛ to yɔrɔ ye sumana a mana kɛ cogo o cogo don dɔ la an bɛɛ lajɛlen an na bɔ yan o la an bɛ segin an segiyɔrɔ ye ala de fɛla ye a mana diɲɛ cogo o cogo taayɔrɔ min b'an na o ye ala fɛla ye ala ko ten kullu nafsin za'iqatul maut kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zal jalali wal ikram ni ye kuranɛ aya de ye ala bɛ min fɔ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ ni kelen kelen bɛɛ wa fɛn o fɛn bɛ dugukolo in kan k'a bɛɛ ye banfɛn o la to fɛn ye jumɛn ye o ye ala kelen dɔrɔn de o kɔrɔ an bɛ bɔ yan n'an bɔra yan taayɔrɔ jumɛn bɛ yen an bɛ o de hukumu kɔnɔ bi ni o de ye kaburu ye a n'a ziyara ye o la sabu an dalen do ten de ala y'o de fɔ ko a ye an hadamaden da ka bɔ mun na ko min nutfatin khalaqahu a ye hadamaden da ka bɔ manuji la summa sabila yasarahu o kɔfɛ a ye bɔli nɔgɔya ma kana diɲɛlatigɛ la a k'a ka balow kɛ a k'a bɛɛ kɛ mais o kɔfɛ summa amatahu fa aqbarahu o kɔfɛ a bɛna faga a bɛ kaburu ladon an filɛ o kaburu ko de la bi sabu an bɛɛ laban ye yen de wa o kaburu in fana donni sabu an bɛ don dugumabɔgɔ in de la ala y'o de fɔ minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra a ko n ye aw da ka bɔ ni dugumabɔgɔ in de la wa a kana siga la fiyewu n bɛ a segin yan de n bɛ a segin yen de o de ye kaburu in donni ye sisan wa minha nukhrijukum taratan ukhra o kɔfɛ an b'aw bɔ bɔli kura la ka taa kiyama kɛnɛ kan o la an bɛ hayatul barzakhiya in de la sisan diɲɛlatigɛ ani lahara ani ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ da ye ka taa bɔ olu la an b'o hukumu de kɔnɔ o la n ye aya d'i ma ka tila ka kira yɛrɛ ka baara d'i ma kira tun bɛ min fɔ ni a donna o la n'a ko an yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ ye a bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ allahumma igfir li ahli baqi al-gharqad a bɛ sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ a ko ala yafa nin daba ninnu ma yafa bakiya dungɛ ninnu ma a yɛrɛ bɛ tila k'o ɲini ala ye o kɔrɔ kira yɛrɛ tun ye ziyarakɛla de ye riwayaw la hali kira a bɛ fatu bana min na o bana in ye kira minɛ k'a to kaburu don de la kira seginna dekun min ni ani o seginna o de kɛra bana in yɛrɛ daminɛ ye k'a fɔ kira yɛrɛ fatura bana min na a daminɛna k'a to ni ziyara de senfɛ o kɔrɔ kira ye ziyarakɛla de ye a ma da o ma kira tilala ka an bila ala de amuru de don o la n bɛ fɛ k'o f'i ye komi o tɛ fɛn dogolen ye sabu sɔsɔli bɛ min na kira tun ye balili kɛ o ye tiɲɛ de ye k'a fɔ ziyara ka taa kaburu ziyara kira tun y'a bali mais aw ka ɲininkali kɛ ko kira tun y'a bali kuma jumɛn kira cilen kira nana sɔrɔ ziyara kow bɛ sen na kira ye bɛɛ bala la cɛ fara muso kan kira ye bɛɛ bala la parce que o don hakilila dɔw de bɛ yen yani kira bi ci waati min kɔnɔ o tun bɛ wele ko asrul jahiliya ko kodɔnbaliya tile kodɔnbaliya waati sabu kiraw ni ɲɔgɔn cɛ u man jan ni kira dɔ bɔra yen dɔ b'a a nɔna falen mais ala kira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ale ni kira laban min ka ko kɛra o ye isa alayhi salam o la nabilahi isa ani muhammadul mustafa ni ɲɔgɔn cɛ i b'a bila i kunna a bɛ bɛn fo san 500 ani 60 ɲɔgɔnna o ni ɲɔgɔn cɛ bɛ o de la o la n'i ye kira yɛrɛ ka cili ani nabilahi isa ka ci laban n'o ye a segili ye a ka ala ma i b'o o jate ko san 600 ɲɔgɔnna o kɔrɔ san 600 de bɛ yen ka sɔrɔ bilasiralibagaw tɛ yen précisément ala ka cidenw na ko min bɛ ka mɔgɔw bilasira o kɔrɔ kira cira ka na waati min sɔrɔ yen o de wele ko kodɔnbaliya waati o kɔrɔ kira de nana an don jumɛn kɔnɔ kodɔn kɔnɔ faamu kɔnɔ dɔnniya kɔnɔ
o la o kodɔnbaliya kelen min kun bɛ yen ziyara minnu kun bɛ senna u bolo o de ye ni ne ye e ka su kasi kɛ i fana b'i labɛn ni ne ta ye o de wele ko niyaha n'o ye su kasi ye ziyara mana taa kɛ ni ne ka banni kɛra n bolo ni e kulelo la aw y'a ka o kasi kɛ o kɔrɔ ne yɛrɛ kan ka labɛn n'aw yɛrɛ ta fana kɛra an fana an bi bɔ an fana an n'an ka musow an bi kule k'a yira i n'a fɔ a ma bɛn a ma wa o de tun ye ziyara ninnu ye a bɛ taa kaburudon na a tɛ taa foyi kɛ kule kɔ wa a kule ninnu tɛ hali dusukun na a bɛ yen dɔrɔn tajuru saraw don i y'an ka su kasi kɛ an yɛrɛ b'i ka su kasi kɛ o de tun bɛ bolo la bon o tun bɛ bolo la waati minnu na alakira nana o de sɔrɔ yen bon fɛn min bɛ yen ni fɛn ɲuman tɛ a bɛ bali bon o la kira ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka nin ko lajɔ pewu o la ka kuma caman fɔ surtout minnu tun ye a principal ye n'o ye musow yɛrɛ ye olu de tun ye su kasikɛlaw yɛrɛ ye o de la alakira muhamadu mustafa a ko a ka kumakan na ko n ye aw bali ziyara la et puis a nana jɔ musow ta kan yɛrɛ ko la'anallahu zairat ko ala ka danga bɛ muso ziyarakɛlaw kan minnu bɛ taa kaburu la ka taa ziyara kɛ sabu o don n y'a f'i ye cogo min kɛcogo min b'a la o de ye kuleci ye ani mangabɔ ye o tɛ ɲuman ye o la alakira ye balili kɛ bɛɛ la ka tila ka musow ta kɛrɛnkɛrɛnya kɔnɔ fo k'o gɛlɛya sabu olu de tun y'a kulecilaw ye o la kuma min na ni silamɛya faamu nana ni silamɛya kodɔn nana n b'a dɔn nin tɛ gɛlɛma ye dɔnnibagaw bolo mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔnni kalan hata usulu n'i y'a kalan ka se i b'a dɔn ko fɛn dɔw bɛ yen kuma tɛ kɛ u kan u bɛ to cogo dɔw la yanni faamu dɔw sɔrɔli cɛ hali gulɔ filɛ nin ye gulɔ b'a la tadirijiya parce que gulɔ kun bɛ min mɛ silamɛya ma kɛ fɛn dagalen ye mɛ a kun bɛ min silamɛya kɔnɔ ka sɔrɔ silamɛya ma degré bɔ fɔlɔ n'a balili ye fo silamɛya tilala ka na hali a y'u to yen mɛ n'aw bɛna seli a y'a yɔrɔ ma janya a kana sɔn a sulen kana a kana sɔn ka na seli ma wa antum sukara ka sɔrɔ a sulen don balili kɛra o la mɛ a nana laban pewu silamɛya faamuw nana ala ko dɔnniw nana fo kana interdit totalement ka sɔrɔ peut-être a kun ka di mɔgɔ ye cogo min n'i kun ye dansigi kɛ ko gulɔmi ye haramu ye n'a bɛna i bɛ taa sɔrɔ o kun bɛ se ka mɔgɔ caman bali ka na mɛ silamɛya yɛrɛ donnen hali n'i balila la o b'a sɔrɔ e ye silamɛya tiɲɛ faamu bon kuma min na silamɛya yɛrɛ faamu nana a kodɔn nana k'a dɔn n'i ye mɔgɔ wulilen k'a fɔ n bɛ taa ziyara kɛ a bɛ kɛ kun dɔ kama o de la alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam i bɛna ka sunnatul qawliya de ye yan sisan kira sɔrɔla ka na kuntu nahaytukum ani ziyaratil qubur ala fazuruha fa innaha tuzakhirukum al-akhirah wa tuzhidukum ad-dunya ne ye kira Muhamadu Mustafa ka kuma ye ko ne de kun ye aw bali kaburu yazura la o la n y'a f'i ye balikun kun ye mun ye o dɔnna mɛ komi silamɛya yɛrɛ sɛbɛ dɔnna faamu a dɔnna silamɛya a kun ye mun ye ala kira sɔrɔla ka na ko ne de kun y'aw bali kaburu yazura la koyi nka bi a ye taa kaburu yazura a ye taa bɔ a ka dabaw ye munna a bɛ aw hakili jigin lahara la a b'aw hakili jigin lahara la ko don dɔ la anw yɛrɛ bɛna da yan nin ye n fa ye nin ye n ba ye walima nin ye n balima ye nin ye n silamɛ ɲɔgɔn ye an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛlatigɛ la yan nka mun ye sera ale ma ala ka waati iza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'a wala yastakdimun ne ye kuranɛ kɛ kuma de ni waati sera ka ban a banna o de la kira Muhamadu Mustafa ka kumakan in na a y'o de fɔ ko ataakum ma tu'adun se kɛra aw ma fɛn na min layidu taara aw ye n'o de ye si hakɛ min dira ala fɛ o sera aw ma o la anw fana bɛna tugu aw kɔ o la kira in de fɔ ko a b'aw hakili jigin lahara la wa tuzidukum dunya n'a hakili jiginna lahara la a bɛ mun kɛ a bɛ diɲɛlatigɛ kanu bɔ aw la a bɛ aw jɛ diɲɛ kɔ o la ziyara nafaba min bɛ sɔrɔ a la kira ye nin min fɔ o kɔrɔ kira ka amuru yɛrɛ don ni a kelen ye o la nin fila sɔrɔla kɔnɔ o la takririya n b'a dɔn o bɛ wolo nin fila kɔnɔ parce que ni kira yɛrɛ yera a la o puis ni kira ko a ka kɛ jumɛn bɛ sababaw fɛ kɛli o ye bannen o kɔrɔ o kɛra kira yɛrɛ ɲɛna a balolen o kɔrɔ o tora yen ten ani an ka mawudu bɛ tila ka se o ma o caman kɛra kira yɛrɛ balolen ɲɛna ziyara minnu kɛra o kɔrɔ i bɛ sunna saba in i b'a bɛɛ sɔrɔ nin kɔnɔna la ziyara kɔnɔna la o kɔrɔ ziyara n bɛ se ka min f'i ɲɛna fɛn dagalen de don fɛn min ni alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ni ale yɛrɛ ye suli kɛ ka k'a kɛli kan ni a nafa ye silamɛya kɛlen ka
a faamu sɔrɔ ka mɔgɔw bila a kan o la i b'a sɔrɔ hatta aqwalul ulama dɔnnibaw ka kumakan i bɛ o caman sɔrɔ a kan n'o ye ibaha ye k'a fɔ a dagalen don ni mɔgɔ min ye ibn Abdul Barr n'i y'ale ka kumakan mɛn ale b'a fɔ de ko ibaha ko a dagalen don ibahatun khuruj ila al makabir wa ziyarat al qubur hadha amru mujtama'un alayhi lirrijali wa mukhtalafun fi an-nisa fihi lin-nisa ne ale ka kuma ye ko k'a fɔ ka taa kaburu yazira ko ye fɛn ɲininen fɛn kanunen yɛrɛ de ko ka taa ziyara kɛ kaburu don na ko o ɲininen don ko wa ko o ye bɛnkan ye koyi bɛɛ bolo k'a fɔ cɛw ka taa ko kɔni bɛngɛn bɛ o kan ko sɔli bɛ fitinin min na k'o de ye musow ta ye i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ye kira kun ye bɛɛ bali hadisa la o ye bɛɛ ye mɛ kɔfɛ a tilara ka musow kɛrɛnkɛrɛn a kɔnɔ bali la mɛ o kun fana ye min ye n bɔra k'o fana f'i ye sabu olu de kun ye a kulekɛlaw ye o la bali parce que n bɛ nin fɔ hali dɔ bɛ na alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko Ummu Umayma bintu Ruqayka kuma min na ale nana n'a bɛ na silamɛya baya kɛ kira bolo i bɛ nin sɔrɔ Sahih Muslim kɔnɔna la kuma min na n'alakira ye baya ninnu cite a ye n'o ye baya bunudu 6 yɛrɛ ye ne o de n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n senkɔrɔ ta kɛ n bolo kɔrɔ a tilala k'ale ta dafa tuguni ni mun ye an la tanuhi k'a fɔ i tɛ sukasi kɛ i tɛ sukasi kɛ a ye nin fara a kan ka o bali a la sukasi k'a bala la pewu parce que peut-être ala kira tun b'o dɔn a jogo la k'a fɔ peut-être ale parce que a wanaw fana tun bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen olu de ye sukasilaw ye a kasi a kule u bɛ se ka mɔgɔw kasi u bɛ se ka mɔgɔw ɲɛjiw bɔ o mɔgɔw fana tun bɛ yen bon peut-être a tun bɛ se ka ye o mɔgɔw la mais hadisa kɔni ye min ye ni b'o diya ye fo kira ye ale bali o la k'o fara a ta kan ko k'a fɔ kana sukasi kɛ o la mɛ kuma min na a dɔnna a bɔra o hukumu ninnu bɛɛ kɔnɔ ko silamɛya faamu yɛrɛ sɔrɔla o la dagali kɛra bɛɛ ye parce que mun bɛ yen sisan dɔ bɛ se k'a fɔ ne ye cɛw de fɔra yan mɛ musow ta in o bɛ sɔn ka continuer sabu komi ɲininkali ye a bɛɛ de général la bon o la dɔ bɛ se ka parce que i n'a fɔ Ibn Abdul Barri ale ko fɔɲɔgɔnkɔ fitinin bɛ musow ta bila n'o tɛ bɛn kɛra cɛw ta kan o la ka musow ta fana ko o jɛya an bɛɛ ye o b'a yira k'a fɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma min na a ye bali kɛ ni kɛra ko a ye nin dabila o ye cɛ ni muso de ye o ye bɛɛ ye o kɔrɔ foyi t'o la fo n'o y'a sɔrɔ istisna'u nana ni o de ye ka kɛrɛnkɛrɛn ka dɔ bɔ a la ka dɔ fara a kan mɛ ni o tɛ ni kira ko a ye seli cɛ ni muso ko t'o la an bɛɛ de bɛ seli a ye su cɛ ni muso ko t'o la o la kira kun ye bɛɛ de bali mɛ kira nana sa kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur o kɔrɔ n kun ye cɛw bali cogo min ko a y'a to yen n kun ko musow fɛnɛ ko ala ka danga b'u kan ni minnu y'a kɛ komi a kun bɛ cogoya min na mɛ bi faamu kura min bɛ yen kuntu nahaytukum n kun ye aw bɛɛ de bali ka bɔ kaburu yazura la ala fazuruha o la n fɛ k'a yira n'o y'a sɔrɔ hali bi ko kira kun kan tɛ musow ma ko musow ta ma k'a la a kun n'aw fana walawala parce que huwa al-afsah ale de ka kumakan bɛɛ walawalalen don ka tɛmɛ bɛɛ ta kan ale de ka kodɔn ka bɔ bɛɛ ta ye o kɔrɔ ni tila k'a fɔ ne kun y'aw bali a dun kun ye cɛw ni musow de bali n'a o y'a sɔrɔ a kun bɛ fɛ ka cɛw dɔrɔn de ta di feu vert di olu ma a kun n'a fɔ bi n y'a fɔ a y'a kɛ mɛ cɛw ko dɔ dɛ mɛ ni kira ko a y'a kɛ walima a y'a to o kɔrɔ cɛ ni muso mɛ n'i y'a ye a muso mana yan o kɔrɔ ja bɛɛ de ko bɛɛ lajɛlen de ko don hakili la Cheikh na fɛnw yɛrɛ i sɔrɔla walanda in na kosɛbɛ laɲini tun ye min ye waati n'a surunya kama laɲini tun ye min ye o faamuna o kɔrɔ de ye ziyara dagalen don ka da kira ka kumakanw n'a ka kɛwalew bɛɛ lajɛlen na Cheikh na waati n'a cogoya kama dakurunya laban jumɛn b'i bolo ok wala alhamdulilahi rabbil alamin a ka waati a ka surun an na kosɛbɛ n'o tɛ parce que comme fɛnw ye dalilukow de ye peut-être waati n'a nataw la k'a yira an balimaw fana na dalilu sabatilenw sɔli tɛ minnu kan n'i ye Nawawi yɛrɛ lajɛ Nawawi b'a fɔ k'a fɔ bɛɛ de bɛnna kan ittafakat nususu shafi'i shafi'iya mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ bɛnna kan na o k'a fɔ ko cɛ
cɛw ka taa ziyara kɛ kaburu la ka taa ziyara kɛ dabaw ye ko bɛnkɛlen do ka fɔ ɲɔgɔn ko t'a la o la n bɛ fɛ k'a fɔ o ye cɛw ye ani alimu ulama wɛrɛ minnu nana ko cɛ ni muso bɛɛ dama ka k'a la o caman de bɛ an sigilen bolo yan n'i ye Ibn Hazmi yɛrɛ layɛ a ka mahala kɔnɔna la ale b'a fɔ de ko a ka kan bɛɛ bolo tustahab ko a bɛ laɲini de a bɛ tila k'a yira ko fardu yɛrɛ do cɛ ni muso bɛɛ kan ko walaw kɛna marra hali n'a kɛra siɲɛ kelen de i ka ɲɛnamaya kɔnɔ parce que ko kira ka amuru de b'a la ko fazuruha ko o ye amuru de kira ko a y'a kɛ ko kɔrɔ cɛ ni muso bɛɛ ko ɲɛnamaya kɔnɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye ka taa bɔ dabaw ye k'o bɛ diyagoya an kelen kelen kan an ka taa bɔ su ye parce que cɛ ni muso Fatima a tun bɛ taa kira kaburu yazora cogo min a b'an bolo a daliluw b'an bolo a tun bɛ t'i jɔ kira kaburu la o b'an bolo yan Aisha a fana taara ziyara min kɛ a balimakɛ Abdurahman na n'u y'a ɲininka ko Aisha kira tun bɛ mɔgɔw bali kaburu yazora la a ko kɛna naha summa amara bi ziyaratiha a kun y'a bali mais a tilala ka mɔgɔw an yamaru n'a kɛli o ye Aisha yɛrɛ ye yɔrɔ kɔrɔ depuis a bɛ yira ko ja musow sen b'a la min dagar'u ye wa Aisha yɛrɛ tilala ka kira ɲininka an bɛ mun fɔ n'an taara kaburu yazora la kira tilala ka a kala o bɛɛ la o la komi waati n'a a surunya bɛɛ kama mais an bɛ o kalan fɔ mɔgɔw ye kira ye min fɔ Aisha ye sabu Aisha ye kira ɲininka de akbara Aisha keifa aqulu ya Rasulallah a ko ne bɛ mun de fɔ ni n taara ziyara kɛyɔrɔ la a ye min fɔ Aisha ye a ko kuli salamu ala ahli daril mu'minin wal muslimat wa yarhamullahu al mustaqdimin wal mustaakhirin wa inna insha Allah bihim lahiqun ni alakira a ye min fɔ Aisha ye a ko Aisha ma a ko ni sera kaburu dona a fɔ ko kisi b'aw kan ya aw kaburu dunge dabaw mumini cɛmanw ani mumini musomanw ala ka kisi b'aw kan ala ka hinɛ aw minnu kɔnɔ na ani minnu fana ni u bɛ yen ni an ma sa fɔlɔ ala ka hinɛ an bɛɛ la wa nka a y'a dɔn inna anw yɛrɛ ko insha Allah ni ala ka diɲɛ ye bikum lahikun an bɛɛ bɛ segin ka na aw de yɔrɔ ni alakira yɛrɛ tun bɛ nin de fɔ a tilara ka n'an bila parce que nin kuma in yɛrɛ fɔli kaburu la o b'a yira ko depuis e yɛrɛ dontɔ ni e min bɛ k'a fɔ a y'an kɔn an b'aw sɔrɔ yen o bɛ nɔ dɔ bila i la n'i y'a dɔn k'i b'u fana sɔrɔ nin dugukolo in kɔrɔla la a bɛ nɔ dɔ bila dusukun na o la riwayaw bɛ yen hali alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a tɛmɛna ka muso dɔ to a bɛ ka kasi kaburudon na kɛna tabki li sabiyin laha a ka denmisɛnnin dɔ de fatura a bɛ ka kira tɛmɛtɔ kira ko muso in ma de ko ittaqi wasbiri a ko siran ala ɲɛ i ka sabali yɔrɔ ni kira tun bɛ bali kɛ kira kun n'a fɔ wuli ne ma aw bali wa mais kira ko la siran ala ɲɛ wa sabali o kɔrɔ ye di kira bɛ fɛ ka sabali ɲini ni a ye mais a ma bali foyi kɛ o kɔrɔ cɛ ni muso bɛɛ kan a tilala ka kɛ autoriselen ye ala ka faamuya ko ɲuman di an ma an bɛ o de fɔ kuma surunya kama ani waati cogo kama ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ka taaba minnu taara yɛrɛ bi ala ka hinɛ o ni silamɛ siw bɛɛ la ala ka yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔw nɛɛma ala k'u fara makotujɔnw kan saya bɛ se an yɛrɛ kelen kelen ma kuma min o k'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ segin ka an ka Cherifkɛ fo ani an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tijani Usman Madani Haidara k'a fɔ ka wale ɲɔgɔn dɔn ka nin waati in dili an ma ka na ni walanda nafamanba in di an ma an b'a fɔ ka wale ɲɔgɔn waati n'a kurunin bɛɛ lajɛlen a sɔnna k'a ka waati dɔ di an ma walasa silamɛw bɛ nafa sɔrɔ ala ye dɔnni min kalifa ala ni ala sɔnna ma an ka kuma ni fanba ziyara kan fana nafa b'a la kosɛbɛ ka d'a kan maaw ka ɲininkali cayara la wa maaw ka faamuyabaliya dɔw bɛ a ko in kɔnɔna la wa ni ala sɔnna ma an yɛrɛ fana kun dalen bɛ ziyara ba dɔ kan an ka jamana in kɔnɔ min tɛ ziyara dogolen jamana in ani jamana in kɔ kan nin waati in kɔnɔna la a tɛna mɛn ni ala sɔnna ma an yɛrɛ karamɔgɔ ani an ka Cherifkɛ ani an ka balimakɛ n'o ye ala ma hinɛ la an karamɔgɔ Muhammadu Madani Usman Madani Haidara n'o ye an karamɔgɔ Sida Cherif Usman Madani Haidara a denkɛ kɔrɔbalen min fatura ni a dalen don don ɲuman na don n'a nataw la a tɛna mɛn tuguni an kun dalen bɛ don ɲuman na kan walasa ka taa a ziyaraw kɛ an'an ba an'an musokɔrɔba an'an balima tɔw fana bɛ don ɲuman na
u ka ziyara ba min bɛ kɛ don ɲuman na an bɛna jɛ ka taa o kɛ tile dama in kɔnɔna la ni Alahu taala sɔnna ma ale ziyara ani ziyara fɛn fɛn bɛ kɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala ya ziyara ninnu Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ziyara ninnu dabɔra Ala kama o de kama ka taa dugawu kɛ su ye ka tila ka taa Ala deli su ninnu ye min kɛ Ala ye o bonya kama min bɛ u ni Ala cɛ Ala k'a kɛ o kama dugawu kelen kɔfɛ o ye Ala ka an mago dilan nin kama hakili o fana y'a dama ko wɛrɛ don n'a nataw la an da bɛna don o fana la ka Ala deli ni maa dɔ kama ye o fana y'a dama wala an da bɛna se tawasulu inshallah an bɛ dugawu kɛ Cherifkɛ ka dugawu ɲini a fɛ ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲina ka aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaranin ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an n'aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu